Bene sokoma bon ma che kuni ba kanedo abi ko ba yo resultat bora ne nga video flana parce que nga follow ke man so dia ya no publier donc ne nga video flana comme nya fa to mi mali ko ndi encore ni a siguro kera ko falay am se mo gadron am se la information di am mu kalama doni comme c'est ça information sur tout quand on sait ça avec internet bon il y a éducation système ça fait longtemps ça fait 12 ans donc mais fitini mon doigt là mais non ni mon doigt mali là mais non comparer bon ko mali bagi résultat bora mo chama ma passé taux de réussite flâné 21,56%. Le taux de réussite au bon ni mana ani dugoro comparer ni siranko mais abeba fami anga malibi joro muna sisan kele anga masaka bolo konkroni no parce que ni ko yibi kala mensa ibe ka juru ta ka fangoro ke éducation se ka bla kofe bon kala be kunyomu kamali la kanda ni amali la kanda to mu ouais anga venir join les enfants anga na nyina wodoro anga na nyina école matru ko anga na nyina dem senu ko lu taka gela na be bon ni chiffre 21,56% flâne tout taux de réussite malila bon mbaro klabe donc mina dum malien be ga suade la fanta la ga kalanke pour que se gi banga bala do pour que se gi diplôme soro ki yirata o malien debe hamina koy na bagi taka boy ka fuko kema sarala abi 21% au lieu de réussite que ta école supérieure la kalanda amina na nga demsenu la échouer au bout de vagabond ala au bout de zunga la banque ambe kuncisrala donc an sega nga dem senu la sur donc système mon ben 600 hanna kera nga sega système réformé kan la je no kon tay kanga dai kan la je sino dai kema sara ni go ko 20 anga ke 22% et ko ke sega 22% ta ka bourse duma automatique à 78% lu na munke we say examen ka do tina u ka tsaka tina yi on ba famia état de monnaie no 600 qui c'est que bourse de plus de 21,56% bo famia e fona metro ka drabu chala no anga metro ka haka plan pour que dem so ka niveau so anga 21% de c'est ni muya nga élève dembe hamina koy iga wolo fantala ka segi fami parla do kata faire bamago fu kuma kai fu tesalit o de dem sene be medina o tsega ke ka so eta fana ma joro fu comme mina ya numéro dima école munu bi be ko fe école munu baraka la o teyi ni fana il y a des écoles spécialisées les élèves qui apprendre n'est pas facile. Adobe, il y a examen de mon science pour que il y a nos capacités. Au période qu'on a là, en bas femme ko spécialisé 80 état mon bébé ko fait 86,5% Tennessee. Oui, Amérique 86. Mais état de bourse d'Alabama. État de bourse mon même à titre 1% 5. Bon, un système multiculturel, we go move for. État de bourse de Bernard, we pass, we back so. Adobe pour sous sur le bord, usine d'ola, donc on fait un système, il y a un pour un taux de réussite que ça. Sinon, naïe, à bladem, sinon qu'on a différent coup la échoué. Parce qu'un second pour sous tout le monde, qu'a faut échouer. N'a aucune conférence de bon, futur thème la blé, hal nickel était. Munubi ta université no luga tole 30%, 26% au taux de Chananga taux d'échouement. Ça sont des écoles supérieures.
lycée ninnu filɛ baki o numéro filɛ bon minnu ta ka ca ni bɛɛ ta ale 82%, 92%, 90 état mun ta ka ca ka taa vraiment na mais wala yuta ninnu ni fɛn donc an k'an kɔlɔsi an kana an ka denmisɛnninw la échouer ka ne bɛ yan système kalama ka tɛmɛ bɛɛ kan u bɛ sansi mun di denmisɛnninw ma san kɔnɔ examen na a ka ca ni suma tuma dɔ la hali siɲɛ 10 ye tuma dɔ la u bɛna fɔ an ye nin ko denmisɛnnin an bɛ fɛ 80% de ka passer i ka classe kɔnɔ n'i m'a kɛ i bɛ baara wɛrɛ ɲini parce que an b'an jilaja k'hali n'an bɛ o devoir kelen di denmisɛnnin ma k'a répéter a dɔw yɛrɛ loi dɔw bilalen don place la u b'a fɔ ko IEP indépendance comme un enseignement indépendant bien vrai k'o bɛ école la donc o kɛlen don ko papier bila denmisɛnnin na hali ni a échouera ko fɛn examen la i bɛ tila ka examen d'a ma siɲɛ wɛrɛ c'est tuguni f'a ka passer an k'an ka système yɛlɛma an kana denmisɛnninw labila kɔfɛ gansan ni bourse ti état bolo k'a di u bɛ faamuya parce que mali kurunin de sɔn an bɛ bolo la ça fait longtemps an k'an janto an ka éducation système na sinon n'a tiɲɛna an bɛ tugu la a bɛ se ka kɛ français ka système de b'an bolo an bɛ tugu la o kɔ n'an ka denmisɛnninw caman tɛ ka réseau la an ka dɔ wɛrɛ lajɛ n m'a fɔ an ka o bɛɛ bila an ka dɔ wɛrɛ lajɛ a ka t'o la ni 80 tuma dɔ la san dɔ la 93%, 93%. Nin y'o ye minnu bɛ bɛɛ sanfɛ n'a mana nin biriki bɛ comme obstacle de représenter an ka mɛtiri ninnu an ka u ka sara ɲɛnabɔ pour que u ka se ka denmisɛnninw bilasira olu de an ka fɛn futur ye n'an ka futur tiɲɛna dɔrɔn mali ko ten denmisɛnninw bɛɛ bɛ immigré ka taa dugu wɛrɛw la an k'an janto pour que mali ka kɛ comme n ye photo mun yira fɔlɔ hali n'an wolola bugu de kɔnɔ bɛɛ bɛ fɛ ka rester dusu bɛ maliyɛn den bɛɛ la ni dusu tun mun na a tigi ɲinɛ n'a yɛrɛ kɔ parce que an bɛɛ b'a dɔn an wolola fantanw ni ka leçon ta lanpa ni fɛn ninnu na donc an bɛɛ b'a dɔn an bɛ fɛ ka minnu k'an bangebaaw ye an bɛ fɛ ka mun kɛ so o bɛ maliyɛn den bɛɛ kɔnɔ je crois an ka ala deli ninnu ka ca tuma dɔ la ala deli ninnu fana an ka ala fana ko ala ye hakili d'an ma ala ye fɛn bɛɛ d'an ma an hakili d'an ma pour que an bɛ ala deli kɛ an to an bɛ fɛ ka mun kɛ an tɛ tugu o kɔ n'i tugura o kɔ ala b'i dɛmɛ o la ala tɛna jigin ka na an tɛgɛ ta n'i mana ala deli fɛn mun na i bɛ tugu o kɔ ala b'i dɛmɛ o sira kan yan nɔ élection tɛmɛnen un enfant de 24 ans a da bɛ faso kuma na c'est un représentatif d'un état ici Michigan 24 ans Amérique denmisɛnninw bɛ faso jɔ la ala an tɛ se ka bagi d'u ma un enfant de 24 ans c'est un représentant ani cɛkɔrɔbaw de sigilen filɛ faso kuma na u bɛ faso jɔ la an ka denmisɛnnin fo dati faso jɔ la an fɛ yen an ka fitiri n'o tɛ dɔrɔn a banna an kana ɲinɛ an ka fitiri kɔ denmisɛnninw don ne kɔni ta ye kankarida ye ne bɛ mun dɔn an ka tɛmɛ o cɛnin kelen de filɛ un américain noir an ka denmisɛnninw da tɛ se ka dɔw la je suis un produit de l'éducation malienne ne nalen yan 10e na ne ye ka 10e kɛ anglais la ka anglais dege o san ka tila ka passer n taalen collège la j'étais l'étudiant de l'année je suis un produit de l'école malienne k'a fɔ ko niveau tɛ yen an ka mɛtiriw ladon pour que niveau ka kɛ denmisɛnninw na o ni y'o trophée de n tilala ka taa université la n ka moyenne tun bɛ fɛn na mɔgɔ bɛ sport kɛ n ka moyenne tun b'a bɛɛ ta ɲɛ o trophée de filɛ nin les autres pays on vous encourage encouragement bɛ yen an ka siniɲɛsigi a bɛ denmisɛnninw de bolo an kana ɲinɛ denmisɛnninw kɔni b'an delila de an k'o bilasira an kana ɲinɛ o kɔ minnu si sera baara bila ye an y'a bila pour que an ka avenir ka ɲɛ dugu tiɲɛnen don sisan an k'a di denmisɛnninw ma minnu ko denmisɛnnin tɛgɛ ko ɲuman u bɛ mɔgɔkɔrɔba dɛgɛ nɔɔni an kana denmisɛnninw dabɔ faso jɔli ko la an kana u bilali kɛ ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ dɔrɔn na an ka denmisɛnninw fana don faso jɔli la o de bɛ mali bɔ nɔgɔ la
o de b'an bɛɛ o de bɛɛ haminako ye ni cɛkɔrɔbaw tɛ denmisɛnninw bɛ yen o ye ne ka ladili ye bagi réussite 21%. Ni mana fɔ mɔgɔ n'o école fɛn fɛn y'o kɛ américaine wallahi école bɛ datugu le lendemain ya ne kɔni t'a ye nin ye parce que ne bɛ yan système faamuya denmisɛnnin caman bɛ yan nɔ Amérique sisan niveau t'u la mais o b'u la passer yan nɔ sisan ni wari b'i bolo i bɛ se hali n'i ma bagi sɔrɔ i bɛ se ka école supérieure kɛ i parents b'a sara o système bɛ yan bon minnu ma passer bagi la an bɛ mun kɛ n'o denmisɛnninw parce que u ma taa école technique sira fɛ o 70% an ye minnu la échoué mun bɛna kɛ u ni école technique tɛ u ni bagi tɛ an bɛna mun kɛ u nimoro la donc ne kɔni ka kuma ye an ka masakɛw an ka école ɲɛmɔgɔw a bɛna mun kɛ olu denmisɛnninw ye an k'an janto o la an bɛ 21e siècle de la n'an m'an denw préparer ka bɛn a ma an bɛ to kɔ toujours ni mana Nigéria ni Rwanda ni fɛn ninnu la bɛɛ bɛ ka avancer an bɛ kɛlɛ de la halisa bon ni kɛlɛ dun bɛ yen il y a pas droit de l'homme s'il y a pas droit de l'homme il y a pas l'école s'il y a pas l'école il y a pas de travail faso bɛ jigi an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka bɛn an ka juguw kɛlɛ pour que an ka faso ɲɛ o ye nin ye Solomani di Koniba nin y'o de ka ɲi ala ka video wɛrɛ yira an na